Foko barkada apalma kena udenga do amarasi la juri chercheur magna fa ka vidéo partager révélation padem kono kerambalo sarire adobe kashiko bo ba sare hina kama be kashiko bo jigisi kodo kera shogele discours do ke la ilaha illallah c'est pas possible mbalmo Anjigi besi sisa abesu ko ye ay vidéo a partager d'abord quand chef ko ko chek ti am ya idra ka ko fura ti ala chef ko so ka ko fura la fura mo na kan bana pa de ma tension diabète furu dimi re dimi kodimi ala ma me wi pele pare di chek ti am ya idra ka fura kan ko ke mani bere chef ko a fuli pele be a de mo 78 sur 3 kanga pele si ya famu anga kutubu anga wali o sheku lasana kane pele atale mesiko atete monti amote sa mais mali ko pele pa fa mana kelea wele be kel lasana kane de makaka nyana bo ala kutubu ni wali na angoro kaka mwadam abubakar kamara ka porte parole noye sufi lasana damele anaka kadra ga bo se ba ko fu ka sebo autorité morale fu ka Cheikh Sala Kandialo dangoroba niya takale actuellement avec mali la na bena voyager ale de fa ese utawla Kandialo même vie mbalmo da luwe no ma du kono re wi walu orila on te kuma mboka ba est ce que vous voyez on te kuma mboka na ma piseni da luwe ba oluka famille est ce qu'il y a ka damna Mamad Abdoulaye Chalou dili umusiri modu kan kana bula Cheikh Sala Kandialo chiku matien ka Amadou Kandialo fo ya fo dili ka famo akliti comme menace sécuritaire ka be dili ka ya mwele ku aklito dili la ko patrouille ja dili o temelengo ka sena foke fo no e damsanga partenaire flana am balmo ne be mo ka fura ko fo ye wallahi a ina ka fura no utiliser ay sena foke ka fura damsa utiliser a chabeti kan est ce que ya fo a be fura woro akono ni fura kan a fura ka cha sena foke damsa aya ni aka ka fura mali autorité wera de 70 sena foke ma ka fura fere o kema ni de donc damsa nga foli pelebele be aye ala sona nin kala men damsa fana ka numéro di voilà donc o temelengo ka te ashura no yo uma agi ande me boko ante senga ulu ka foli la ba niya me o man sigere réseaux sociaux ha esi ya famu e fo de me ba ni je ngondo ka kara madina ko donc o la mana partenaire te ashura le meilleur te sans ne bora ko de ne be segu est-ce qu'il y a ne bora te ashura de sambe ni vidéo ke wakati na donc malien pe fa vidéo partager na to révélation aba do balmo révélation ba de shogel bora ka kabako ko pele ba do reke ka jigi ko do ke ay ko ke asimi ni tokola noy colonel est-ce qu'il y a asimi ko itaye dugu do be sigu est-ce qu'il y a dugu to ko zumeira mbalmo ko jide tin sari jite soro dugula jiko sababula adamadun wa fusara jiko sababula na fora ke fusumeira kama wala musote soila ko parce que ko jita wa dugula chela ida sari politicien mun te manaji sari jite zumeira kwa ndaro ya fo finite seka ko zumeira furu te se ka kɛ muso bɛ balijɛla k'i ka dugu la ne tɛ se ka taa sigi ko jite chauvel de filɛ est ce qu'il y a faamu ka taa fourage de sen primature de filɛ ka taa fourage sen est ce qu'il y a faamu Soumaïla ka population ɲɛji cɛ dɔw kasi ka c'est à dire ala ni joie bolo dɔw ye duwawu dɔw kɛ walayi ni duwawu tɛ bi duwawu min kɛra premier ministre ye k'a kɛ Assimi Goïta a tɛ bi c'est à dire u taara château d'eau est-ce qu'il y a bon ka ji sama kana di Soumaïla kauma ku ka furu ka ni ɲɔgɔn cɛ ko furu kana sa ko Mali kɔnɔ Choguel ko k'ale bɛ Assimi ka baara de la ko Mali kɔnɔ ko yanni diɲɛ wuli cɛ ko furu tɛ sa jiko kama tuguni e n balimaw cɛ politicien minnu tɛmɛna ye kojugu kɛ jamana la ala ka Choguel mɛn an kɔrɔ ala ka Choguel mɛn an kɔrɔ ala ka Assimi mɛn an kɔrɔ ala ka fanga in ala ka fanga in mɛn c'est à dire ni tun bɛ nin kɛnɛ kan quoi e kun bɛ kasi quoi k'a fɔ jamana bɛ dugu dɔ bɛ se ka kɛ ji tɛ furu yɛrɛ tɛ se ka kɛ jiko kama o de senfɛ aw b'a kalama premier ministre ye révélation dɔ kɛ kabako don a b'a dɔn ni château in créera cogo min na a ye révélation baw de kɛ kɛnɛ in kana la est ce que y'a fɔ
révélation folo château in créera cogo jumɛn gouvernement a ka fond est-ce qu'il y a a ka budget de réduit gouvernement ka budget réduit san kelen kɔnɔ le gouvernement a économisé 100 milliards gouvernement tɛ min de la ka kɛ a ka dépense ka ministre ka mission tigɛ conseil ka mission k'o tigɛ mission fou à l'extérieur ka tigɛ ka ta ka train de vie réduit malien bɛ ɲininka la a réduction a train de vie réduction dɛ o de premier ministre permettait 100 milliards kɛmɛ est-ce qu'il y a premier ministre o de économisé o milliard kɛmɛ la n bɛna révélation de kɛ aw ye a b'a kalama gouvernement de Choguel des décisions ta avec l'appui de Assimi ko n ka train de vie réduit n y'a réduit voici 100 milliards est-ce que vous voyez présent ne bɛ fɛ est-ce qu'il y a ni 100 milliards là qu'on affecte 50 milliards à l'armée, 50 milliards à l'armée, comme Minako Monaka Buana, est-ce qu'il y a quelqu'un Minako Monaka Buana? Amada Matune, à Clara, on n'a pas armé la situation, comme Minkera, quand on a qu'il y a un tien ou à Clara tourne 50 milliards, t'en donne à quoi tourne 20 milliards pour la coco fera tourner Sarasouka Waraka, ça fait 70 milliards. A ko sadio kamara 70 milliards fleurs de bolo quand mago be minana mena révélation min kawé balmo ay vidéo partager ça et on kuma kwa ngana na kashi kwa sari ibado 70 anyebe la hauta mina MI24 a même Mali pour l'entendre le Mali a plus de 50 avions de combat est-ce qu'il y a bon drone c'était où là, hélicoptère d'attaque c'était où là. Est-ce que vous voyez? Véhicule blindé misana. Akacha véhicule blindé que maintenant tout à 4 ans c'est au compte est-ce que vous avez le mot? Est-ce qu'il y a fond? Au 70 milliards radar sanala. Moi on formé. Prime méga 10 militaires ou 70 milliards à la camarade qui a 70 milliards. Mbolmo yoro mi akashikoya. Choguel filɛ ka nin baara min kɛ tan ani Assimi de jɛra ka baara in kɛ ale de ye ɲɛmɔgɔba ye a seginna kan concurrence t'ale ni Assimi cɛ dɛ concurrence kisɛ kelen tɛ est-ce que a y'a kɛ ani Assimi de jɛra ka décision ta o baara min kɛlen n bɛna min fɔ a ye i bɛ k'a ka san 5 kɔnɔ kabini Ala ka Mali da min ma deli ka kɛ an dafɛ dugu la min ma deli ka kɛ 1230 milliards ko k'a don kɛlɛkɛminɛn na e n balimaw a kɛlɛkɛminɛn jɔda bɛɛ an ma se ka avion sɔrɔ an ma blindé sɔrɔ c'est à dire équipement ɲɛnama ma di an ka sarasu ma mɔnɛ donna an na i bɛ k'a ka taa na est-ce qu'il y a fɔ an ye tagali min kɛ 2014 dimi donna an na an obligera ka taa accord d'Alger signé 2015 balimaw ne bɛ min fɔ aw ye 70 milliards an filɛ ka minɛnba min ye 70 milliards de donna minɛn ninnu na en 1230 milliards a 70 jateminɛ dɛ 70 joli de bɛ bɔ 1230 milliards la 1230 milliards 70 joli de bɛ bɔ la aw ni Ala ni kira cɛ ni ko 1230 milliards di nin gouvernement ma 1230 milliards i kun k'a di nin gouvernement ma i b'a kalama k'an kun bɛ tɛmɛ farafinna bɛɛ la i b'a dɔn k'an kun bɛ tɛmɛ farafinna bɛɛ la i b'a kalama ko Mali kun bɛ armement sɔrɔ c'est-à-dire kabiri Ala k'an ka existence d'an ma deli ka min sɔrɔ déjà o b'an bolo mais sous région Afrique n'an kun ma kɛ première puissance ye an kun bɛ kɛ deuxième puissance ye an bɛ wagati min na gouvernement filɛ k'a ka train de vie réduit ka 70 milliards k'o ta k'a di défense ma ko kɛlɛkɛminɛnw ɲini an ye Choguel ye nin révélation de kɛ an bɔra nin de kalama est-ce que y'a faamu a ka a tɔgɔ bɔ n'o bila n kɔnɔ château d'eau min n'a senna ka di Zumwɛrɛkaw ma olu ka kɛnɛ kan a ye nin témoignage de kɛ o de la kow bɛ ka kɛ n balimaw ja baara bɛ ka kɛ ji jukɔrɔ baara bɛ ka kɛ ji jukɔrɔ kow bɛ ka lamaga c'est-à-dire kabako don n ko de senfɛ Choguel ye révélation dɔ kɛ n balimaw aw da ka sunɔgɔ vidéo bɛ ka s'a duma ma ko an ɲɛ bɛ fɛn dɔ la ko dɔw bɛ k'an provoquer ko manamana ko dɔw bɛ ka kɛ bi an bɛ wagati min na a ma fɛn tɔgɔ fɔ dɛ mais n'i ye kuma analyser bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ɲɛ bɛ Kidal situation de la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sema bɛ molobaliya ni provocation min na a kan bɛ o de ma a ko k'a bɛ k'a ye ko dɔw bɛ ka kɛ la ilaha illallah ko a kana miiri ka autorités t'a kalama dɛ k'u b'a bɛɛ kalama ko maliyɛnw k'a y'aw muɲu
aw kana paniquer, aw kana siran, que la situation est sous contrôle. Quand tu es dans peu de temps, quand tu mets dans peu de temps, au sonidro, Molbalia Mimeka, quand bébé pan, que dans peu de temps, quand bébé pan, Balmo, mais analyse ta calage. A woloda dusula jaja sari ne ko analyser nunu sigile u nyebe mina me ka miri fon fere aba kalama o shogel nunu ma miri tamana ndela jasema be ka mana ko minge u sigile nyabala mais kanga na dimino kanga to ko soni ko ko me ba balmo wa kilatke balmo même ni foyer bi l'armée malienne est en mesure de faire face à n'importe quelle agression. Ngay imagine donc bi véhicule d'eau véhicule tout terrain véhicule blindé avec plus de 400 véhicules est-ce qu'il y a 400 Toyota avec des armes lourdes au dona bi malé véhicule blindé mon mala véhicule blindé et date c'est ka don au date c'est ka compter tiens bolwo malima mana la bengere mais shogal ko mo na kuma kanga kotuta angan sika alaje eskiya ko komi kanga ke mali nyebe ala ko mesoni iba do aramade be sepie sawali do ikisi ka kola anga to autorité ko kidal situation anga to gore ube koy fon femme ka ko ba te kalama wo kanga mingo ba kalama mais révélation do kawye awa kalama ko sema be gani mana ko minge asimi bana sema bulodi iba do ko chantage ni fanga tola kadam ne atitela esia fomu kana se ibe kama kana se jomuna nu esia fomu o ko chantage ni ken nu na re asimi ni shoken nu ya ira ko chantage ni bana kwa yoro nu ko mana ko ke kidal do iba amu bulu del asingo ko nu me mana ko mina ate telephone ji ku wele atu lame obe sari obe wo chimina aklotala kwa wate baraka ni ay kangar do dal jino yi mimi foye nunu ye kangar da algériens yi koni algérie buka jahiliya la o ku data ka bo mali situation la ko mali ngo teta fo algérie mali ngo teta fo duwere mali ngo be fo mali de kono iba kalama esia ko ni ko nunu de be ko joro mali o atemeyo sema dimine ne do abe baba minge baba tika autorité uta shogel ma do ko willa ama paniquer asimi nyira c'est-à-dire on me gagner assistement me ko sema be gagner asimi tin la mere asimi ta vidéo là atayi esia ko o de la même foyer plan ni faire do be nunu kono balmo c'est-à-dire kabako do quoi balmo et shogel la géopolitique là wallahi akla asili nyebe mina ko imbana do be fe malika très mais malika très et c'est là en sigile donc c'est ma prolongation de là ou be faire ka autant de wele o kana intervention ke kana zone tampon ke mali la iba kala ma sema be bara de là même mali autorité ou nyeba la o ba kala ma bonno e ala chogel be diplomatie do c'est-à-dire avec fait fin jenine aba don e chai ay kwa kore wallahi stratégie ni faire me choro bala mali te très aw sigi akale ni mali très la balmo akat kana nunu o ba mo bale am nakida o be ni dabla ko clé wallahi o be dabla ko clé wate duma sari aw te sema dimi woro don ba yoro folo nu ko mana ko ka dora te ko war mo chega duma ibe ka ko war mo chega duma sari sugal nu ko de dabla la kwa sugal ye chedo me fe no foye balma ate so baka ba mare billahi ate asimi me chogo choga bete mo nunu fla ala de u ben yoye kwa u site so baka ma ni ko kibe nunu baka billahi ate so u ba fo be ka baka ngere i ko ke fula nga ye kwa e ma ye mali te ka kuma o buku ka fe mali te ka kuma mali akisi eno mali tisi leno balma fembe mali bulu minata kwa dugu ci mina de ma muro jamana ci mina de be mali bulu pero billahi ne rebelu a ben ala che malika yer kele kele te kunna balmo ko wora de ko njoro anga autorité sigle nyabala wa même mi fois ko bala te ga malila o sigle shogel ko go munu me ka ke ko be ka ke ama nord forêt ama fota mais beba do kale do ni langage traduit ko mi me ka ke ka o kana kuma ay to mantu mono doro nyabala ko même mi fois ko soni ko ni bebe ba o be klanina warta gara semala
a yira la sema la kan tɛ Algérie lamɛn o de ye sema jigi kan Assimi ye ci Assimi ɲɛ bilenna Algériens kɛlen k'a fɔ ko Assimi ko an ka taa Mali réunion kɛ Algérie il paraît que Assimi ɲɛ bilenna yɛrɛ cɛ ko kuma y'a tɔɔrɔ k'a ye tabali le gosi ni tabali tun tɛ ɲini ka kari quoi est-ce que y'a faamu Choguel fana y'a jira ko nin baara in Mali kungo k'a tɛ taa fɔ jamana wɛrɛ sema ka dimi yɔrɔ filɛ bilahi dimi yɔrɔ filɛ nin ye an kungo tɛ ka taa fɔ Algérie an ye MINUSMA da wa kungo la wari tɛ ka d'u ma sema ka mɔgɔw wariko manque b'u la u tɛ ka se k'u ka combattants sara n ko nin de bɛ yen u bɛ ka nin provocation de kɛ quoi mais premier ministre ko k'a y'o calmer ko sɔnni ko in bɛ bɔ a kɔnɔ n bɛ se ka min fɔ an ye maliyɛnw an ye image dɔw ye véhicule min donna Mali kɔnɔ n bɔra k'a fɔ n k'a bɛ véhicule Toyota Pick-up Kia a b'a 400 ɲɔgɔn bɔ véhicule blindé min donna a tɛ se ka compter ka ban ne yɛrɛ t'a dɔn ko ni Mali bɛ se ka nin bɛɛ sɔrɔ wa kana fara véhicule blindé ni pick-up stock min bɛ an bolo n balimaw n ko Bafsi aw ma Assimi ka unité a Bafsi unité dɔ n ko a tɛ 3 mois bɔ o unité o bɔra cɛ n balimaw les choses s'accélèrent ko bɛ ka kɛ gouvernement in olu tɛ kuma de quoi u tɛ kuma mais Choguel ko cɛ o cɛ bɛ janfa in na bilahi a sigilen ɲɛ bɛ janfa in bɛɛ la aw hakili sigi dɛ aw kana paniquer wa min b'u tɔɔrɔ 2012 n'i y'a ta k'a lajɛ u ye ATT bin sur le plan de la communication mais tant que k'anw balolen to yen u tɛ communication dessus kan ye n ko tubabuw tun b'a fɔ ko rebelle taara village minɛ ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ y'o kɛ mais bi o réalité communication anw jɔlen bɛ ni o ye fausse information galon min dara ATT la ko ATT a tɔgɔ bɔ dɔw la ko ATT ye rebelle wele o galon tɛ na transition na k'anw to yan dɛ wa transition cɛsirilen don Mali dugukolo tɛ transition tɛ taa baara kɛ yɔrɔ min na sema ka manamanakan a gundo ye mun de ye Assimi ani Choguel n'i y'a ta k'a lajɛ ninnu ko fa ni den k'an gundo tɛ taa Mali ka kuma a tɛ taa fɔ dugu wɛrɛ la k'a banna quoi wari tigɛra sema la dumuni tigɛr'u la u ka combattants bɛ kɛlɛ de la bi sema ka combattants bɛ kɛlɛ de la ko sari u bɛ sara cogo min na mankan in bɛɛ kun ye nin de a faamuna donc tubabu dɔw de bɛ fɛ k'u profiter sema la k'u bɛ intervention k'an ka jamana kɔnɔna la mais a y'aw hakili latigɛ situation est sous contrôle ko bɛ ka kɛ ne tɛ n da don a la n bɛ fɛn caman kalama mais bi la a y'a hakili sigi Kidam kuma kana fɔ a da yɛrɛ la a y'a hakili sigi dɔrɔn a ka to Choguel ni Assimi kɔ a ka to Sadio Kamara ninnu kɔ a ka to Mali armée kɔ non balimaw Choguel nali Mali ma a kɛra hɛrɛ dɔ ye c'est-à-dire a tɛ se ka lakale quoi n'a tun mana ala ye Choguel ni Assimi tile bɛn a ɲɛna quoi sinon an tun b'a segin ni dingɛ kɔnɔ san 30 an tɛ bɔ dingɛ kɔnɔ n bɛ kuma bila salamu aleykum